communiqué du conseil des ministres ni y'a ta k'a lajɛ ni o baaraw kɔni kɛla arabadon novembre tile 2 san 2022 a bɛ fɔ ma ko chapitre de communication an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ale ka kɔlɔsiliw la a ye kunnafoni kɔni da conseil des ministres maaw bɛɛ lajɛlen fana wa o tulo kan ko an bɛ don min ko bi bana bɛ tali kɛ coronavirus la k'i b'a ye k'a fɔ kɔlɔsiliw la ni dɔgɔkun laban ninnu la kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen la ko a yela k'a fɔ ko dɔw farala banabaatɔw fana o hakɛ kan dɔgɔkun tɛmɛnen la o de senfɛ kɔlɔsiliw kɔfɛ jamana ɲɛmaa fana colonel Asimi Goita a ye wele fana bila jamanadenw ma ko ka se ka banba cogo min na a bɛ fɔ ma ko ka anw yɛrɛ tanga banajugu in ma a bɛ fɔ ma ko mesure de prévention i b'a ye k'a fɔ ka se ka o fɛɛrɛw bolo da an bɛ se k'an yɛrɛ tanga cogo min na ani kɛwale minnu fana fɔla jamanadenw ka se k'o kɛ cogo min na bana in kana se k'o sɔrɔ bolonɔ bilala sɛbɛn in na Bamakɔ novembre tile 2 san 2022 secrétaire général du gouvernement fɛ Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national